I ka dɔn k'a fɔ cɛ caman bɛ yen nɔ a ka d'u ye ka den sɔrɔ nka u bɛ den ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na den sɔrɔli bɛ gɛlɛya a caman n'u na dɔgɔtɔrɔso la an bɛna ye k'a fɔ bana dɔ b'u la n'an b'a wele varicocèle Madu delila k'a tɔgɔ mɛn o kama nin video in na n bɛna ɲɛf'i ye mun yɛrɛ de ye varicocèle ye taamasiyɛn jumɛn b'a la sɔrɔ cogo jumɛn b'a la kɔlɔlɔ jumɛn b'a la ani bɛ se ka mun de kɛ walasa a bɛ se ka kisi a ma cogo min na walasa i ka diɲɛlatigɛ ka ban ka sɔrɔ denko gɛlɛya o m'e sɔrɔ ka da video nafa kan i ka to lajɛli la an k'a daminɛ. N'a foli b'i ye kosɛbɛ nin video lajɛli la n'i y'a nin video in kɛ ka d'a kan varicocèle n'o ye degun ye a bɛ cɛ caman sɔrɔ kosɛbɛ n'i ye cɛw ta 15 ka se 20 ma kɛmɛ sara la i b'a ye k'a fɔ a bɛ ye olu la u ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na denmisɛnninw hali mɔgɔkɔrɔbaw a bɛ se ka ye olu bɛɛ lajɛlen na nka n'i ye cɛw ta cɛ minnu bɛ yen nɔ n'u tɛ ka den sɔrɔ n'u ka den ɲini u tɛ ka den sɔrɔ olu la 40 kɛmɛ sara la i b'a ye fana k'a fɔ a bɛ se k'olu fana sɔrɔ dɔ b'a yira k'a fɔ degun don min ka ca kosɛbɛ. Nka i ka dɔn k'a fɔ kɛcogo bɛ yen nɔ i bɛ se ka to min na kosɛbɛ min bɛ se k'i dɛmɛ i ka diɲɛlatigɛ la nka i ka dɔn k'a fɔ varicocèle o bɛ fɔ wagati la wagati min na denkisɛ kan ka tɛmɛ sira min fɛ n'an b'a wele cordon spermatique jolisira dɔw bɛ yen nɔ ni olu jolisira n'olu fununa donc n'olu jolisiraw fununa donc a bɛ fɔ o ma ko varicocèle Madu y'a faamuya donc o la walasa i ka faamuya e ka ja lajɛ i b'a fɔ ɲɛ b'a la ja la cogo min na nin ye cɛya dugumala ye n'an b'a wele testicule tubabukan na wala mais bamanankan na an b'a wele kɔkili cɛ min ni foyi t'u la nka n'i nana yan yɔrɔ la i bɛna ye k'a fɔ denkisɛ bɛ dilan yɔrɔ min na ni an b'a wele kɔkili donc maintenant ni denkisɛ bɔra a bɛ tɛmɛ sira min fɛ donc maintenant jolisira min bɛ yen nɔ n'o ye veine donc veine de filɛ i b'a ye olu fununen don voilà mais yan nɔ i b'a ye k'a fɔ veine min fununen tɛ n'o ye jolisira ye o fununen tɛ. Voilà donc maintenant yan nɔ jolisira min bɛ denkisɛ tɛmɛ sira yɔrɔ la donc maintenant i b'a ye k'a fɔ olu fununen don i b'a ye hali tɛ kelen ye n'i ye nin ni nin lajɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn kelenw tɛ nin ni nin i b'a ye k'a fɔ fɛn kelenw tɛ voilà donc nin min filɛ nin ye o ɲɔgɔnna kelen de filɛ mais yan nɔ a fununen de don donc a min jolisira min fununen filɛ nin ye donc n'o kɛra o bɛ kɛ sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ ye ka na ni densɔrɔ gɛlɛyali ye kosɛbɛ Madu y'a faamuya voilà walasa i k'a faamuya halisa donc n bɛ ja wɛrɛ yira i la donc i b'a ye k'a fɔ yan yɔrɔ la nin ye cɛya yɔrɔ ye voilà donc kɔkili de filɛ nin ye kɔkili in filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ maintenant jolisira min bɛ yen nɔ ni o kan ka tɛmɛ cogo ɲuman na donc basi foyi tɛ o yɔrɔ la donc nin ye cordon spermatique ye donc denkisɛ bɛ tɛmɛ nin fɛ basi foyi tɛ yen ni jolisiraw ka ɲi mais yan nɔ i b'a ye k'a fɔ jolisira ɲagaminen don kosɛbɛ u fununen don donc o la o de bɛ an b'o de wele ko varicocèle i y'a faamuya voilà donc i bɛ a lajɛ voilà dɔ wɛrɛ filɛ voilà donc nin fana y'a ye tuguni voilà donc i b'a ye k'a fɔ ɲuman o ye nin de ye basi foyi t'a la n'o ye cordon spermatique ye denkisɛ mana dilan a bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ basi foyi t'o la mais yan nɔ i b'a ye k'a fɔ a fununen don voilà donc ninnu ye a ja ye walasa i k'a faamuya kosɛbɛ wagati min na a bɛ fɔ ko denkisɛ tɛmɛsira jolisira fununen don n'an b'a wele varicocèle donc walasa i k'a faamuya Madu y'a faamuya fana Madu y'a faamuya sisan nɔ n y'a ɲɛf'i ye ja la a bɛ kɛ cogo min na voilà donc n'o yɔrɔ ninnu n'o ye cordon spermatique ye ale mana funu dɔrɔn donc a bɛ fɔ o ma ko varicocèle nka i ka dɔn k'a fɔ taamasiyɛnw b'a la walasa i k'a faamuya taamasiyɛnbaw bɛ a la nka a dɔw la fana i b'a ye k'a fɔ taamasiyɛn dɔw i t'olu dɔn a dɔw bɛ se ka adamaden minɛ ka mɛn ka wagati jan kɛ k'a sɔrɔ i ma taamasiyɛn foyi jateminɛ i yɛrɛ la fo n'i taara dɔgɔtɔrɔso la ni dɔgɔtɔrɔ ye lajɛli kɛ a dɔw la u bɛ se k'a f'i ye k'a fɔ k'a b'i la voilà donc maintenant a caman na n'a sɔrɔ a ma taga ɲɛfɛ yɛrɛ ka d'a kan stade de don donc i b'a sɔrɔ k'a fɔ a daminɛ bɛ yen a cɛmancɛ ta bɛ yen fo ka taa fɔ a cayara donc maintenant o stade ninnu donc maintenant n'a daminɛtɔla don a caman na i tɛ se k'a dɔn taamasiyɛnw i t'olu jateminɛ docteur dɔ bɛ se ka yira i la k'a fɔ ko varicocèle b'i la voilà donc Madu y'a faamuya nka n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen fana k'a fɔ taamasiyɛn dɔw bɛ yen nɔ n'i y'olu jateminɛ i yɛrɛ la donc o la i ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la caman na ni lajɛli yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ a b'i la o taamasiyɛnba o dɔ ye mun ye fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ cɛya dugumala a dɔw la i b'a ye k'a fɔ i bɛ degun ye a la yɔrɔ la walima i bɛ dimi i b'o jateminɛ cɛya yɔrɔ la n'o ye kɔkili yɔrɔ ye i b'a sɔrɔ kuma dɔw la cɛya bɛ bali k'i dimi awɔ cɛya bɛ bali k'i dimi kuma dɔw la donc a dɔw la a bɛ se ka kɛ fan kelen a dɔw la a bɛ se ka kɛ fan fila bɛɛ donc n'i y'olu dimiw jateminɛ i yɛrɛ la a dɔw la i ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la a dɔw bɛ se ka kɛ varicocèle ye walima fana yɛrɛ fana i b'a ye k'a fɔ cɛya yɔrɔ la n'o ye denkisɛ tɛmɛsira yɔrɔ ye ni an b'a wele epididyme wala ka na denkisɛ
joli sira yɛrɛ yɔrɔ la ni a b'u wele varicocèle n'ale fununa donc i b'a ye k'a fɔ a dɔw la i b'a sɔrɔ kɔkili yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ a bɛ komi fɛn giriman dɔ b'a yɔrɔ la i b'a ye a fanga bɛ bonya dɔɔni donc giriya dɔɔni bɛ k'a la donc n'i y'olu taamasiyɛnw y'i yɛrɛ la donc a dɔw la i ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la ni sɛgɛsɛgɛli kɛra a dɔw la i b'a ye k'a fɔ ko varicocèle k'o b'i la donc n'i ye taamasiyɛnba ye i b'i hakili to min na kosɛbɛ min nafa ka bon nka varicocèle yɛrɛ n'o ye joli sira yɔrɔ in a fununi i ka dɔn k'a fɔ a dɔw bɛ se ka sɔrɔ cogo fɛ i bɛ se ka hakili to min na nka dɔw la fana a bɛ se ka sɔrɔ k'a sɔrɔ i yɛrɛ t'a dɔn a yɛrɛ sɔrɔ cogo o cogo la donc maintenant i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ se ka sɔrɔ tentɔ n'a kun yɛrɛ dɔnnen tɛ n'a wele cause inconnue donc maintenant o fana bɛ yen nɔ nka i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔ cogo dɔw bɛ yen nɔ n'o ye facteur favorisant ye donc n'olu bɛ se ka surunya adamaden na kosɛbɛ an t'a fɔ diyagoyanifin k'a fɔ ko n'i b'olu cogo la n bɛna minnu fɔ sisan ko diyagoya k'a b'i sɔrɔ nka fɛnw de don minnu bɛ se k'i surunya a la i k'a dɔn o de nafa ka bon kosɛbɛ o dɔ ye mun ye a bɛ se ka kɛ bɔkolo ye awɔ bɔkolo ale jɔyɔrɔba bɛ a la kosɛbɛ donc i b'o dɔn o nafa ka bon maintenant dɔ wɛrɛ ye mun ye tuguni mɔgɔ min bɛ k'a fɔ ka baara ye fɛn giriman ta ye cɛ minnu bɛ yen k'u bɛ to ka fɛn girimanbaw ta donc maintenant n'an b'a wele les charges lourds minnu bɛ fɛn girimanbaw ta fɛn minnu fanga ka bon o ma donc maintenant a yira k'a fɔ a surunya ka di olu mɔgɔ sugu la kosɛbɛ ka tɛmɛ mɔgɔ min ka baara tɛ olu baara sugu ye donc i hakili t'o la maintenant dɔ wɛrɛ mun ye tuguni o ye bonya ye a yira k'a fɔ mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ k'i ka bon kojugu donc bonya damatɛmɛ kojugu a yira k'a fɔ o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka varicocèle k'o surunya adamaden na n'i y'a ye k'a fɔ kɔkili yɔrɔ la k'a fununen don ko fununi kuntagala k'a janyara donc maintenant i ka taa dɔgɔtɔrɔso la i kana to so n'i kɔni ye ka funu bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ka d'a kan o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a lasurunya adamaden na kosɛbɛ kosɛbɛ n'o bɛ kɛ sababu ye ni joli sira bɛ se ka funu donc fo kana kɛ gɛlɛya ye i bɛna min dɔn kɔfɛ ni kɔlɔlɔw n'o bɛ se ka i sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ la maintenant fɛn wɛrɛ fana bɛ yen nɔ i kan hakili to min na kosɛbɛ o ye kulusi seerelen don wala don maintenant ani fana n'o ye bɛn ye i bɛ bɛn minnu don i bɛ kulɛti minnu don minnu bɛ seere cɛya la kojugu kojugu walima minnu fanba dilan don mana la donc i mabɔ olu fana donni na yira k'a fɔ olu fana donni damatɛmɛ kojugu a dɔw la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase cɛya yɔrɔ ma donc fo kana se joli sira ninnu ma fo kana se funu ma n'o bɛ wele varicocèle n b'a dɔn i y'o yɔrɔ faamuya donc dɔ wɛrɛ fana bɛ yen nɔ tuguni i hakili to a la kosɛbɛ a yira k'a fɔ cɛ minnu bɛ yen nɔ k'u tɛ kafoɲɔgɔnya kɛ wala donc maintenant cɛ minnu b'o cogoya la walima minnu bɛ fama kafoɲɔgɔnya ma kosɛbɛ kosɛbɛ a yira k'a fɔ varicocèle kɛ ka di k'olu fana sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ varicocèle yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali prostate a kɛ ka di k'olu fana cɛ sugu sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ donc i hakili to min na kosɛbɛ donc n'a sɔrɔ i furulen don donc maintenant i k'i jija semaine kɔnɔ siɲɛ kelen siɲɛ fila n'i y'o sɔrɔ a ka ɲi basi foyi t'a la walasa ninnu fana degun dɔw bɛ yen nɔ donc i bɛ se ka kisi olu ma cogo min na donc nin bɛɛ lajɛlen dɔnnen kɔfɛ n'o y'a sɔrɔ cogo ye n b'a dɔn fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ i kan k'i hakili to min na kosɛbɛ donc maintenant n'o y'i farisogo ye i hakili to i farisogo la donc i ka dumuni kɛtaw i k'i hakili to olu fana na donc maintenant ani fana chaleur du funteni ninnu donc minnu bɛ se ka bonya cɛya yɔrɔnin kan i k'i mabɔ olu la kosɛbɛ minnu nafa ka bon nka i ka dɔn k'a fɔ ni varicocèle bɛ mɔgɔ min na n'a ma furakɛ kɔlɔlɔ bɛ se ka y'a la a kɔlɔlɔba o dɔ ye mun ye fɔlɔ a bɛ se ka sababu ye ka cɛ ka den sɔrɔ k'o gɛlɛya n y'a yira i la k'a fɔ n'a bɛ se ka cɛ ka den sɔrɔ k'o sumaya kosɛbɛ fo ka se 40 ma 100 sara la cɛ minnu n'u tɛ ka den sɔrɔ n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a fanga ka bon olu fɛ yen nɔ kosɛbɛ donc o kama i ka dɔn k'a fɔ a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase denko ma donc n'a sɔrɔ i bɛ den kɔ i k'i hakili to a la kosɛbɛ walasa kɔlɔlɔ in kana n'i sɔrɔ donc o ye kɔlɔlɔba dɔ ye den sɔrɔ gɛlɛyali donc a bɛ kɛ sababu ye fana lawaji dilan ta ani denkisɛ dilan ta a bɛ se ka kɛ sababu ye k'olu fana fanga k'o dɔgɔya donc min bɛ se ka cɛ ka denko k'o bali n'a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye o walima denkisɛ dilan ta yɛrɛ k'o dɔgɔya n'an b'a wele oligospermie a bɛ se ka kɛ sababu ye k'o surunya cɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ donc n'i ye kɔlɔlɔba ye i ka dɔn k'a fɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye min bɛ cɛ sɔrɔ donc maintenant ni varicocèle bɛ cɛ minnu na nka i bɛ se ka mun de kɛ walasa i bɛ se ka kisi varicocèle ma donc walasa ka kisi varicocèle ma donc maintenant fɛn damadɔ bɛ yen nɔ i b'i hakili to a la a dɔw bɛ yen nɔ i seko b'olu la dɔw bɛ yen seko t'olu la n y'a fɔ ni bɔkolo don i seko t'olu la nka i seko bɛ dɔw wɛrɛw fana na donc maintenant o seko dɔwɛrɛ minnu bɛ yen nɔ n'i bɛ se ka hakili to la fɛn girin ma fɛn o fɛn n'a ka girin ka dama tɛmɛ i ka i farati olu tali ma kuma bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye i ka adamadenya la donc i kana sɔn cogo si i ka bonya fana donc bonya damatɛmɛ kojugu kɔlɔlɔw bɛ a la i ka to ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛli ale nafa ka bon kosɛbɛ min bɛ se ka joli siraw dɛmɛ kosɛbɛ joli bɛ se ka boli cogo min na ka ɲa walasa fɛn kana ne sɔrɔ walasa degun kana ne sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na donc o kama i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ i b'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na donc maintenant semaine o semaine don o don n'i bɛ se ka kɛ i ka kɛ don o don n'i se ka kɛ don o don i k'i jija kunɲɔgɔn kɔnɔna na siɲɛ 4 siɲɛ 5 i ka se k'o sɔrɔ a la ka miniti 30 tile kɔnɔ hali n'i y'o sɔrɔ basi foyi t'a la donc i k'i jija i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ min nafa ka bon kosɛbɛ n'a bɛ se k'i kisi ninnu degun n'a a ɲɔgɔnnaw ma
donc bolen ko fana i ka kulusi mun ni b'u don i k'i jija ka kɛ kulɔti kotɔmaw ye awɔ i bɛ caleçon mun don kɔni i ka kulɔtiw i k'i jija ka kɛ kotɔma ye min ka ɲi kosɛbɛ i kana kɛ kulɔti fana kulɔti minnu n'u bɛ ja farisogo la kojugu donc i k'i mabɔ olu donni na min nafa ka bon maintenant u bɛɛ tɛmɛnen kɔ fana an y'a fɔ k'a fɔ kafoɲɔgɔnya fana nafa ka bon kosɛbɛ min bɛ se k'i kisi varicocèle ma ani fana bɛ se k'i kisi cɛkɔrɔba bana ma n'an b'a wele prostate donc maintenant i bɛ to ka kafoɲɔgɔnya kɛ semaine kɔnɔ ɲɔgɔn kɔnɔ siɲɛ 1 siɲɛ 2 hali n'i y'o sɔrɔ basi foyi t'a la donc mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i ni muso tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ gɛrɛ ni muso gɛrɛla ɲɔgɔn na i k'i jija a ka se ɲɔgɔn ma a nafa ka bon kosɛbɛ min bɛ se k'i kisi nin n'a ɲɔgɔnnaw ma degun de don min bɛ se k'i kisi olu bɛɛ lajɛlen ma maa dɔ y'a faamuya fana voilà donc nin bɛɛ lajɛlen dɔnnen kɔfɛ n'a sɔrɔ i ye vidéo faamuya k'a fɔ i ye fɛn caman faamuya a kɔnɔna na k'a fɔ a ye nafa ɲɛ i ye fana donc i b'a fɔ n ye commentaire la donc i bɛ j'aime ta i b'a partager walasa mɔgɔ caman bɛ se ka nafa sɔrɔ ka d'a kan degun bɛ mɔgɔ caman kan nka u bɛ maloya k'a fɔ walima u tɛ fɛn min ka bɔ a kalama donc n'i y'a partager a bɛ se k'u dɛmɛ ka sɔrɔ hali n'u ma fɛn fɔ i ye donc i ka dɔn k'a fɔ samedi fana n bɛ vidéo kura kɛ walasa kunnafoniya ɲuman d'i ma n'a sɔrɔ i ma abonné i k'i abonné i k'an bila o la samedi wɛrɛ